An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye aw ka kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana kunnafoni sɛnsɛnna dɔ min bɛ wele ko Aliyu Ture tununnen don nin y'a tile damadɔ ye o kosɔn kunnafoni dilaw ka tɔn min bɛ yen ye barosigi belebele kɛ a ko ɲɛ ka jumadon an bɛn'o tɛntɛn k'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la. Tɔnbɔkutu mara la kɛlɛ ɲɛbilabolila caman de wulilen don nin waati in na ka bɔ u ka dugumisɛnninw kɔnɔ ka taa Dowa min kunnafoniw lasera u ka mara ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛn'o tɛntɛn k'o lase aw ma jɛmukan kɔnɔna la. Kunun kari o tun ye chrétien catholiques olu ka seli ye min bɛ wele ko Pâques n'a ɲɛnamayara Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ kɛ diɲɛ fan tɔw la cogo min na ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni misɛnnin caman wɛrɛw kan an bɛna minnu bɛɛ lajɛlen tɛntɛn nin waati in na ka lase aw ma a y'aw bisimila. Ka segin ka foli ni tanu kɛ ka taa aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ ko aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛnko sira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana o faaba kɔnɔ bi ye tɛnɛn ye avril kalo tile 10 san 2023 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA Stuyoba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ nin ye. Mali jamana kɔnɔ kunnafoni sɛnsɛnna dɔ min bɛ wele ko Aliyu Ture tununnen don nin y'a tile damadɔ ye min kunnafoniw bɛ ka ladi jamana kɔnɔna la nin waati in na bɔlɔlɔsiraw fɛnɛ fɛ a yirala o de senfɛ ka fɔ kunnafoni sɛnsɛnnaw ka tɔn min bɛ yen nɔ olu ye barosigi belebele kɛ a kun ɲɛ ka jumadon Mohamed Danyogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye kunnafoni dɔw sɔrɔ a kan. Kabini alamisa tɛmɛnen kunnafoni gafe bɛ yen n'ale tɔgɔ ko le démocrate ale ɲɛma n'o ye Aliyu Ture ye ale kɔntunnen don Bubakar Yalikoyi n'ale fana ye kunnafoni gafe ɲɛma ye n'ale ye Aliyu Ture baarakɛɲɔgɔn ye ale de kɛra maa laban ye mun ni Aliyu kumana ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru sira fɛ Bubakar Yalikoyi an ka ale lamɛn. An balimakɛ an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Aliyu Ture ye ne n'a kumana le jeudi le 5 wulada fɛ ne ni a kumana 18h45 wagati o y'a sɔrɔ a tun bɛ a ka bureau la a ko ni sun tigɛra ko a bɛna taa so n'a ka o kuma kɔfɛ an ye ɲɔgɔn bila o cogoya la bon sɔgɔmada fɛ jumadon sɔgɔmada fɛ bamuso solila ka ne wele a ka famille mɔgɔw ani mɔw ye ne wele k'a fɔ ko Aliyu ma don so ko u tɛ a kibaruya kalama ne k'u ma ko bon ko ne n'a kɔni kumana le jeudi vers 18h45 an kun kumana a tun bɛ bureau la ni sun tigɛra k'a bɛ taa so o kɛlen kɔfɛ olu nana bureau fanfɛla fɛ an ye ɲɔgɔn wele u nana a ka mobili tun tɛ yen nɔ da kun sɔgɔlen don ne y'a Aliyu yɛrɛ ka journaliste dɔ wele o nana dayɛlɛ o y'a lajɛ k'a sɔrɔ a tɛ yen o kɔfɛ an sɔrɔla ka boli ka taa commissariat ni Kalabankɔrɔ gendarmerie ale ni commissaire tribunal an y'olu fɛngɛ ka taa se fo kan yɔrɔ ninnu ma an ye mɔgɔ bila ka taa service d'investigation judiciaire ni brigade de recherche an ye mɔgɔ bila ka kibaruyaw ta yɔrɔ ninnu na u y'a fɔ an ye k'a fɔ k'a tɛ yen depuis o kɔni kɛra fo bi an ma se ka kibaruya sɔrɔ a ko kan. A tun ni kibaruya ka o carin bɔlɔlɔ siraw fɛ ani sira wɛrɛw fɛ o sɔrɔla UNAJEP fɛ UNAJEP yɛrɛ ye kulu ye mun ye sifinnakaw minnu kɔni ye kunnafoni gafe ɲɛmaw ye olu bɛ mun kɔnɔ a ɲɛma Alibaja Diko an ka ale lamɛn. Aliyu Ture ye UNAJEP tɔnden de ye o de kama an y'a mɛn k'a tununa dɔrɔn an ye message d'alerte lance depuis vendredi yanni 10h wagati ninnu ka se mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko journaliste dɔ tununa maintenant o message d'alerte lancelen kɔfɛ an y'a ye ko journaliste ka tɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ mɔgɔw commencera ka communiquer kɛ bɛɛ ye kɛlɛ in k'u kungo ye vraiment an bɛ an baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo minnu y'a dɔn ko nin ko in y'u ka ko ye n'u impliqué a ko la. Bin tɛnɛn kunnafonidilaw olu farala ɲɔgɔn kan mun y'u ka soba ye n'o ye maison de la presse ye ka kuma nin ko in kan ani ka fɛɛrɛw tigɛ cogo min na Aliyu Ture ale bɛ se ka ye cogo min na baara min bɛna kɛ don n'a nataw la Alibaja Diko an ka o lamɛn. Cellule dɔ bila ko cellule de crise bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔ donc o kɛlen kɔfɛ an hakilila an bɛ to o hukumu kɔnɔna la an tɛna fɔ ka min na action wɛrɛw mɛnɛ tuguni mun bɛ nin kɔfɛ ni cellule de crise bɛnna mun kan o bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen kumada ye. U ka bi tɛnɛ lajɛrɛ kɔfɛ u ye gafe bɔ a kɔnɔ kuma kunbabaw o de ye k'a fɔ u bɛna bolo ni ɲɔgɔn ma baaraw kɛ walasa Aliyu Ture o bɛ se ka ye sini tarata mun kɔni ye ɲɔgɔn ye u ni kunnafonidila tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o na kɛ nɛgɛ kaɲa 10 wagati u ka soba la n'o ye maison de la presse ye. Mohamed Danyogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka da ni koɲɛ kan min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛnsɛnna Aliyu Ture ale ka tununi kan Zenabu Cero VOA Banbara tɔgɔ la ye kuma di a baara ɲɔgɔn dɔw ma i n'a fɔ Janko Kulubani ani Bubakar
yalku ye an ka olu ka sariyaw lamɛn. Ka tɛmɛ ni kunnafonidila Aliyu Ture ka nin tile damadɔ tununi ye fɛn min ye a baara ɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn Jango Kulibali ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u cɛ jɛɲɔgɔnya kan. Aliyu ye ne terikɛ de ye et puis confrère fana dɔn n confrère dɔn terikɛ dɔn Aliyu ye denmisɛnninma dɔn ne dɔgɔnin dɔn denmisɛnninma dɔn et puis vraiment baara in kɔnɔna la a bɛna bonya kumaba b'a fɔ foro a bɛna bonya kɔrɔ parce que an nana baara in na ale ɲɛ an nana sɔrɔ baara in na donc o bonya de bɛ ne n'ale cɛ Aliyu filɛ denmisɛnnin ɲɛnama don Aliyu bɛ bonya a bɛ baara kɛ a b'a ka baara fɛ donc o de kama a y'a ka journal yɛrɛ créé ka kɛ o directeur yɛrɛ ye donc ne tɛ se ka mɔgɔ tɛ quoi m'a dɔn o ye fɛn tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ vraiment ɲɛnama don denmisɛnnin ɲɛnamaba de don. Ka tɛmɛ ni Aliyu Ture ka nin tununi ye min yɛrɛ kun jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ Hamidu minna hali Seyiko bi kunnafoni jɛkulu dɔ sigira sen kan walasa ka se ka wulikajɔ sabati a koɲɛ kama. Bubakari Yariko ale ye olu maa dɔ ye. Comme y'a fɔ cogo min na Aliyu Ture n'o y'an baarakɛɲɔgɔn ye a tununa depuis le 6 ne yɛrɛ kɛra je pense mɔgɔ laban ye ani kumana journalistes ka domaine kɔnɔna la parce que ne y'a wele le 5 à 18h45 o y'a sɔrɔ a tun b'a ka bureau la an ye baro kɛ a ko ni sun tigɛra k'a bɛ taa so o don dugusajɛ Aliyu Ture somɔgɔw ye ne wele k'a fɔ ko a ma se yen nɔ k'a ka téléphone bɛɛ fagalen don donc u nana a ka bureau la k'a sɔrɔ bureau da sɔgɔlen don a ka mobile fana tun tɛ yen donc an sɔrɔla ka taa commissariat ni centre de santé ale ni gendarmerie kana se fo kan fanfɛla fɛ an y'olu bɛɛ lajɛ an ma ye ani tribunal commune 5 la donc o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ journalistes y'a décidé ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan toutes les organisations professionnelles des médias bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sous l'égide de la maison de la presse ka cellule dɔ sigi n'o cellule tɔgɔ ye ko cellule de crise pour la recherche Aliyu Ture donc ne y'o de porte-parole ye bon cellule yɛrɛ a ka réunion ba fɔlɔ a y'o kɛ bi maison de la presse la. Ka tɛmɛ ni kunnafonidila Aliyu Ture. An taa ɲafunkɛkaw fɛ yen basigibaliya ma ban u ka mara kɔnɔ hali bi min bɛ da u ka mara kɔnɔna finitigi dɔ n'o ye polisi dɔ ye ale ka fagali kan min kɛra ni tile fila laban ninnu na Seku Mayiga VOA tɔgɔla ka bɔ ɲafunke. Ma kuma dogolen jamakulu dɔ ye bagabagali kuma sɔrɔ ka bɔ Jamal Nostra o min ye kulu marifatigi minnu ka suru Iyad Agari la. A ma kuma dogolen jama nana kabini dɔgɔkun tɛmɛnɛ n'a bɛ guwa 100 ni 15 bɔ minnu bɔra u ka yɔrɔ la u sera Tentolotu dugu kɔnɔ o min ni Tombouctou cɛ kilomètre 30 a dɔw taara Beidou dɔw fɛnɛ nana Tombouctou. Mohamed Ag Abdrahman ale ye maa kuma dogolen ka daga yɔrɔ min bɛ dɔya olu ɲɛma ye. An ye bagabagali kuma dɔw sɔrɔ minnu cira sɛbɛn fɛ o kumaw la k'an ka mabɔ an ka dugu la walima ka yɔrɔ bila pewu. A daminɛ na Beidou ka den tun ma da kuma ninnu la kulu marifatigiw tun ye waati d'u ma u ka yɔrɔ bila butiki dɔw jeninen kɔ ani moto dɔw jeninen kɔ o waati de la u ye bagabagali kuma ta sɛbɛ la. Mototigi dɔw nali de kɔfɛ bagabagali kuma kɔfɛ an y'a daminɛ k'an mabɔ dugu la an y'a ɲɛsi kɔrɔn fɛ ani tilebin fɛ ka taa Tentolotu fan fɛ a dɔw ma se ka bɔ yen ka sababu kɛ se t'u ye. Tombouctou marabolo cakɛda min bɛ ɲɛsin dɛmɛ ma n'o ye développement social ye ale bɛ k'i sinsin ko se t'a ye ka mɔgɔw dɛmɛ a bɛ k'i bolo maana bɔ ka taa dɛmɛ jɛkulu fan fɛ walasa ka maa kumadogolenw dɛmɛ. Yusuf Mohamed bɛ baara kɛ Tombouctou développement social la. Pour que ka mɔgɔ dɛmɛ i ka taa lajɛ fɔlɔ n'i m'a lajɛ i tɛna vraiment ka besoin ninnu ko dɔn. Sisan an ye lettre dɔ sɛbɛn k'a di an ka partenaire ninnu ma ko vraiment se caman tɛ an kɔni service ninnu la mais an ka partenaire minnu bɛ u bɛ RRM kɛ u b'a fɔ ko mécanisme de réponse rapide. Maa kumadogolenw cɛma a dɔw dagayɔrɔ la ji min ta ten fo ka taa se balo ma. Beidou maa kumadogolenw dagayɔrɔ ɲɛma a ye wele kɛrɛnkɛrɛn lase mɔgɔw ma u ka dɛmɛ lase a yɔrɔ kofɔlen ma n'o tɛ kojugu don. An mago jɔnjɔn bɛ fɛn mun na sisan o ye balo ni ji de mɔgɔ minnu bɛ Beidou an bɛ se k'a fɔ u bɛ ji dɔɔni sɔrɔ nka minnu bɛ kungo kɔnɔ dumuni t'u bolo jango ji
amma nunu mana ni minɛw foyi y'u bolo. an bɛ waati min na i komi sisan maa kumadogolen kura minnu nana Tombouctou o b'a jama kofɔlen dafa mɔgɔ 1500 n'a kunkanfɛn na doya dugu kɔnɔ mɔgɔw bolila yɔrɔ min na k'u yɛrɛ ɲini dugutigi dɔrɔn de tora yen ka bagan kɔlɔsi ani bolofɛnw tɔ n'a sera ka minnu la kɔlɔsi ni ye Alhuseyin Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni tun ye Alhuseyin Elhaji ale ka laseliw ye ka bɔ Tombouctou kɛlɛmabolilaw olu ka kunnafoniw kuɲɛ kan Doha. An bɛ taa sisan Ɲafungi Seku Mayiga ale bɛna u ka mara kunnafoniw di an ma min bɛ tali kɛ basigibaliya kan. Nin y'a dɔgɔkun caman ye basigibaliya dɔ bɛ ka fara ka Ɲafungi mara la. Nin waati in na maa caman tunna minnu taara kungo kɔnɔ walima minnu minɛna siradaw la ka tununu ye k'a sɔrɔ maa si ma u ta fan dɔn ka taa Ɲafungi sira ka taa tɔn kan Gundam Tombouctou marifatigiw kɛn bɛ ka sira tigɛ maa caman na ka u ka bolofɛn n'u yɛrɛ ka minɛnw ka a bɛɛ minɛ u la. A dugu dɔw bɛ Ɲafungi mara la yɛrɛ Mali ɲɛma foyi tɛ se ka se a yɔrɔ la n'a bɛ fɔ minnu ma ko Guruma. Dugu dɔw fana bɛ yen nɔ marifatigiw bɛ na mɔgɔw ka seli waatiw la ka na kunnafoni caman d'u ma u kan ka min kɛ n'u man ka min kɛ. N'akili b'a la marisi kalo tɛmɛnen a tile 19 n'o ye 19 marisi ye marifatigi dɔw ye obi caman fili ka taa sunpi ka militaire kɔnɔna la ka maa caman bɔnna u nun na ka dɔw fana jogin kosɛbɛ. Waati kelen in na fana jama dɔw wulila a ka ca maa 250 ye k'u bɛ taa ziyara kɛ Ɲafungi de tɔn ka cɛ marifatigiw y'olu gɛn k'u lasegin ka na Ɲafungi. Nin n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ k'a yira k'a fɔ basigibaliya dɔ bɛ ka fara ka Ɲafungi mara la. Juma tɛmɛnen fɛn min ye polisikɛ dɔ ye n'ale ye sergent ye ale bɔtɔ poste de contrôle la k'a bɛna dugu magɛrɛ suntigɛ waati marifatigi maa 2 kɔni y'a bɔnɛ a nin na k'a ka marifa ta ka taa n'a ye. Nin kɛwale ninnu bɛɛ kɛn bɛ ka mɔgɔw siran k'a sababu kɛ a b'i n'a fɔ gɛlɛya ninnu bɛ ka kɛ wa fɛn tɛ ka bɔ a la. Ɲafungi Guruma n'o ye Sarafere ye Kumayira Banika Ngor ko a ka ca san caman sisan Mali ɲɛma foyi tɛ nɔ wa marifatigi minnu bɛ yen nɔ olu de b'u ka sariya laboli maaw kan. Jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ Ɲafungi cercle kɔnɔna la n'a bɔra Ɲafungi yɛrɛ sunpi ani lere yɔrɔ minnu ka militaires sigin bɛ yɔrɔ min na Mali ɲɛma foyi tɛ se ka taa ka sariya boli ye. Fɛn min ye nin polisikɛ in ka nin fagali in dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna la a ye maaw kɔni kamana gan kosɛbɛ. Bi tɛnɛn maaw kɔni bɔra ka caya kosɛbɛ alimamiw jeunesse maaw ka taa saraka bɔ a ye wa ka dugawu kɛ walasa nin n'a ɲɔgɔnna kana se ka kɛ Ɲafungi tuguni. Ka bɔ Ɲafungi VOA Bambara tɔgɔ la Seku Mayiga. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ lirankaw olu ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔ baaraw olu bɛna sigi sen kan u ka wasabulon kɔnɔ walasa ka se ka sariya kura dɔ ta min bɛna sinsinni kɛ dangari wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko violente faite aux femmes olu baaraw dan bɛ se ka sigi u kuɲɛw la cogo min na. N'an bɔra yen an b'an kunda nin waati in na Ameriki jamana kɔnɔna kan mara min n'a bɛ wele ko Kunteki. Cɛ marifatigi dɔ bin tɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ ye mugu ci mɔgɔ caman de la min kɛra Louisville o camancɛ yan fanfɛla la i n'a fɔ a mara finitigi ɲɛmɔgɔ n'o ye polisi ye y'a lase cogo min na a ka tudeur bɔlɔlɔ sanfɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi Pakistankaw fɛ yen mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fagara 15 olu joginna bi sɔgɔmada in na min kɛra bolimafɛn sen 4 dɔ foronen kɔfɛ u ka sugu dɔ kɛrɛfɛla la i n'a fɔ u ka finitigiw b'a ɲɛfɔ cogo min na. U y'a yira k'a fɔ ko waleya in k'a kɛra u ka mara Pakistan a sigida min bɛ wele ko Geta o worodugu yanfan ka taa a tilebi yanfan fɛ.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Ɲorodi Sahɛlikaw aw b'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 ani tomi 6. Koro ani Bayangarana lamini bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona ka 93 ani tomi 2. Gawokaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi 1 kan. Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 ni tomi 3 ye. Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu Burkina Faso jamana faba kɔnɔ aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan. An ka bɔlɔlɔ sira labilalen don www.voabanbara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Banbara. Malikura tako filananw an bɛ tɛmɛ n'o ye an bɛ taa Taiwan dɛ. U ka ministri min ni a sigilen don jamana lakanani ko kunna ye bataki dɔ bɔ bin tɛnɛ sɔgɔma k'a yira k'a fɔ ko Chine jamana ka jikan batonba 12 n'a bɛ wele ko navire ani ka fara sanfɛ pankulu 91 kan yera munumunu salo la u ka jamana gunkana kɛrɛfɛla la. Keyatu Traore, VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Pekan ye laseli kɛ a ka lajɛli ninnu lawaleyaliw kan sibiridon na Taiwan jamanakuntigi Tsai Ing-wen ka seginni kɔfɛ ka bɔ a ka taama la l'Ameriki jamana kan yɔrɔ min la ani l'Ameriki wasabulu ɲɛma Kevin McCarthy ɲɔgɔn ye kɛ Los Angeles, Californie mara la. Chine armée y'a jira k'a fɔ ko a tilala a ka lajɛliw la ni wasaba ye ko wa fɛnɛ k'a y'a ka maramafɛnw fanga lajɛ ni barikaba ye. Taiwan bɛ ka Shandong kɔlɔsi Océan Pacifique kan kabini dɔgɔkun tɛmɛnin na. Taiwan armée ye a jira k'a fɔ siɲɛ caman k'a bɛna jaabili kɛ Chine armée ka taabolo ninnu kan ni hakilisigiw ye ko fitina tɛna nana bɔ a ko la. Duniya marabagaw kulu i n'a fɔ l'Ameriki jamanaw olu ye a jira k'a fɔ ko u fɛnɛ bɛ kan ka Chine kɔlɔsi u ka ni lamaga ninnu na. Chine jamana ma deli ka bɔ a ka hakilinaw kan min ye ka fitinɛ bila Taiwan kan ne u ka fanga sigira ni bɛjɛ fanga jɔsenw ye yaasa ka u jagoya bila u ka mara kɔnɔna na. Taiwan foroba fanga bana Chine ye awa u tilala ka u ka taabolo ninnu n'u ka bagabagali ninnu kɔn. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen. O ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara. O ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6. Final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27. Farafinagun club 12 de na u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Ameriki jamanatigi Joe Biden kan ka taa taama la min bɛna kɛ tile 4 taama ye a fɛ kunɲɔgɔn natɔ ka taa Irlande o jamana kan. A yirala u senfɛ k'a fɔ fɛn min ye taama in ye bɛna kuncɛ Irlande o kɛɲɛkayan fan fɛ. Moribo Dambele. Blewit ni ale ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kanumakɛ jan dɔ ye ani mun ye ɲɔgɔn ye a siɲɛ fɔlɔ la a nalen ye kuma min na Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dankan don san 2016 ko jamana ɲɛmɔgɔ kun ye layidu di ko a bɛ segin ka na ko ni a ye sebagaya sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya la. U kɔni sewalen do kosɛbɛ Balina ni Irland dugu fitini ye mun ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛnbaw ni u sigira o yɔrɔ la. Biden ale kan ka taga ni dugu in na dɔgɔkun wɛrɛ a ka tile 4 tagama mun b'a lase Irland ani Irland du Nord Irland kɛɲɛkayanfan. Irland ka denbaya ka dɔ fɔ kalanyɔrɔ ko Joe Biden bɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw la minnu ni Irlandkaw do kosɛbɛ ka da kan ko a bɛnbaw 10 ka bɔ bɛnba 16 la olu wolola u ka nin gun in kan ni a bɛ wele ko Emerald gun kan k'u bɛɛ tagara États-Unis kɔngɔba wagati la a bɛ fɛ ka taa bɔ a bɛnbaw sigiyɔrɔ 2 la fɔlɔ o ye Balina ye ni o bɛ Irland tilebiyanfan na ni a mɔkɛ Patrick Blewit o wolola ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Banbara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen.
Farafina subsaharien jamanadenw olu caman de tora ji la u ka kulun firilen kɔfɛ min kɛra Tunisie o bajalan sanfɛ o wulikajɔ baara kunnafoni minnu sɛgɛsɛgɛra Kayatu Tarawele ale b'olu lase. maa 22 fɛnɛ ni lakanana baɲumankɛ ka sisikulu Nadir fɛ sisikulu kasara kɔfɛ min waliyara samedi la ka dugujɛ kari la u lajigina Itali jamana ka dugukologun Lampelusa kan karidon tilela dun waati la Stephen Seifer ka laseli la n'ale ye Reskis ɲɛma dɔ ye a mɔgɔw cɛla musow denmisɛnninw ani cɛla mɔgɔw minnu bɔra Côte d'Ivoire Mali ani Cameroun jamana kan tun bɛ u cɛla Ingo Wer sisikulu Nadir kapitɛni min tun bɛ sisikulu nin kɔnɔna na mɔgɔw lakanali waati la ka fɔla AFP kunnafoni dibagaw ye a ye a fara kan k'a fɔ ko muso kɔnɔma falen dɔ lakanana u ye cɛ 2 su fɛnɛ bɔ ji la jate ninnu na kuruba tungaden 40 ɲɔgɔnna de donna sisikulu nin kɔnɔ ka bɔ Sfask Tunisie jamana kan ka da Itali kunnafoni laseli kɛ cakɛda ANSA ka fɔliw kan musolamɔgɔ 9 bɛ mɔgɔ lakananen ninnu jatew cɛla mɔgɔ 18 ɲɔgɔnna de tora ji la u ye Tunisie dinar nafolo 3,000 ɲɔgɔnna de sara min bɛ bɛn euro nafolo 900 ma yaasa u bɛ se ka don sisikulu nin kɔnɔ ka sira ta ka taa. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an b'a lase aw ma k'a fɔ kunun kari o tun ye chrétien katolikiw olu ka seli ye min bɛ ɲɛnamaya chrétienw fɛ diɲɛ fan bɛɛ i n'a fɔ a kɛra cogo min na Mali jamana kɔnɔna la o kama VOA Bambara tɔgɔla Abibatu N Traoré ale wulila ka taa chrétienw ka église dɔw la an'u ye paki kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ an k'o lamɛn. Ayiwa an balimaw an y'a lase aw ma cogo min na kunnafoniw an bɛna tɛmɛ ni fɛn min ye chrétien katolikiw olu ka paki o ɲɛnamayali ye Mali jamana kɔnɔ. Hakɛto an b'o ɲini aw fɛ nin waati in na an bɛ Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma. fɔɲɔgɔnko ka lasa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tile 5 badenya ɲɔgɔndan baskɛti sanfɛcɛliw bunagun kan Bamakɔ a laɲini dɔ y'o ye a kɛnɛ kun cɛra juma tɛmɛnen avril kalo in tile 7 san 2023 Palais des Sports Salamatu Mayiga la farafina jamana 4 musomanninw ni cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 16 kan olu de y'u niyɔrɔ ta a badenya ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan o jamana 4 ninnu Mali, Algérie, Côte d'Ivoire ani la Guinée a jamana kelen o kelen bɛ ka farafina ɲɔgɔndanba dɔ labɛn baskɛti kunda min bɛna tan tunisikaw fɛ uti kalo nata la n'a tɔgɔ Afrobasket badenya ɲɔgɔndan in Bamakɔ hakilina bɔra Mali baskɛti fédération ɲɛmayaso de la jɔnjɔn 2 taara Mali fɛ muso kunda Algérie ɲɛkɔrɔ ani cɛ kunda la Guinée ɲɛkɔrɔ hakilina jiginna Maître Jean-Claude Sidibé Mali baskɛti fédération ɲɛma fédération kura min sigira ni ala ya ɲɛmɔgɔya di ne ma an y'a ŋaniya ka tournoi dɔ kɛ an ka denmisɛnninw ni denmisɛnnin cinninw don minnu ma san 16 sɔrɔ fɔlɔ k'olu ka degi karamɔgɔw bila ka jamana caman wuli jamana 3 de an jaabi Algérie Côte d'Ivoire ani la Guinée olu nana ka na seli diya an bolo bɛɛ ni équipe 2 nana cɛw ni musow an bɛ se k'a fɔ baara ɲɛna ka tugu kɛlɛ ma bɔ a la woyɔ ma bɔ a la matchiw bɛɛ tana comme il le fallait an bɛ nisɔndiya min sɔrɔ nin kɔnɔ an y'a laɲini de k'an ka équipe labɛn ka tugu an b'a fɛ ka taa Coupe d'Afrique la mois d'août la Monastir en Tunisie an b'a fɛ ka gagner de o labɛnw de bɛ ka sabati tan ni ala sɔnna ma Coupe d'Afrique 2 ninnu an bɛ nana Mali la. Amadou Jara Yalikuye Mali chifu ni farikolo ɲɛnajɛ ministre so secrétaire général do ministre tɔgɔ la a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin hakilina in tabaw ma a ma ɲina jamanaw kɔ minnu y'u niyɔrɔ ta kɛnɛ in kan. Ministre des sports tɔgɔ la jamana minnu participera compétition na k'u fo k'a f'u ye ko Mali ma gagné bi Afrika balimaya ani Afrika badenya o de gagnera bi u kana bila u kunna k'a fɔ k'u nana Mali la Mali ye kupu bɛɛ ta an bɛɛ de jɛra ka kupu ta farikolo ɲɛnajɛ ye fɛnba de a bɛ balimaya de fɔ an bɛ équipe minnu participera an b'u bɛɛ fo u ka jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka jamanadenw fo n'o bɔra yen an bɛ fédération malienne de basketball fo
ka initiative la olu de ni tournoi organisé an ka yamaruya kɔnɔ tournoi de l'amitié o kɔrɔ ye mun ye o ye balimaya de k'u fo ka baara la k'u ka partenaires fana fo ka public sportif fana fo ka aw yɛrɛ presse mɔgɔw fo bɛɛ ni ce ka baara la Mali de kunna wolola ni bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko an labilalen tɛ mɔgɔ b'an kɔ cɛw b'an kɔ musow b'an kɔ. Mali badaya ɲɔgɔndan ye basketi kunda o tɛna kɛ laban ye yani Tunisie Afrobasketi ka se kɛnɛ wɛrɛ bɛna sigi Algérikaw fɛ yen Mali bɛna ye min kɛnɛ kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siya ka Traoré kala seli don. Zemblan. Let me get away there, Zemblan. Ngona mega termina de ko. Zemblan. Ebe kaja din do. Ja. Kaja din sa dini. Fa cheka ita, fa be kofe kare kono. Fu ko badwa. Le ay piscine na be che Mali actualité re kera piscine saison parce que finten lebe ko courant te kera le sebe ngoro bi fana mais uma publicité ke télé la ka mogo do la bo télé la ulu ka fo télé la ko courant te ke sera dana publicité la we mun fo mogo e uma fo le ko do ka be ka do bi ka charger la ni mogo te sokono ka ventilo faga ni mogo te minanya na mate frigo kono na sumara ka baka frigo faga uma fo ko courant te ke be dabla mais alibi avec a juya ja publicité en kekun ye kan blogule a benala che on avait pour molela e baro mi ka courant ga parce que Orange ni Mali tel olu be chugumna lui énergie fana kete ndo ka ke sisa EDM ani atogo di ADM ADM fana bossa olu fana ka courant ba damana a ben ala ni kirati ka competition do o chere ne ku klina koroshi mala ni Mali retard la wallahi concurrence bali ale do parce que e akili be ni concurrence gara GFM fela o ko be jam mo be giro ka ali ya ibe ga mo be ga gira ngo concurrence le ka o ma voter le amen vanden fe parce que c'est le nécessaire Zemblan nécessaire e baro ne be ko e ka kuma ine akila jigimina Zemblan imagine Mali tel bena wakati mina mo Mali tel pisi ko wa bisabali ayi wa bi olong la parce que ola do coxeru kumba san ka kla ka fere olu ba fere wa bisaba coxeru be ta san ka fere wa be wolonvla wa jolle olu o edugo me malaya coxer te dugu yesa coxer ye zen misene mun bu wala ku dari ma sorora idanu nuni fauna ka foko escoro na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigilen file au na kama dogo nyana de na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariam yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mori wau na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen file ina kama dogo nyana an balimaw an y'a fɔ aw ye cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka jɛmukan na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn Domo adama solo dangetei maneniti sopunanga doilu Domo adama solo dangetei unity daga wara doilu yow jeli la yalla jox boli ko nangoli rewmi niki daga wara mando Domo adama solo Danga wara tay Domo adama solo dangetei unity danga wara doilu Domo adama solo dangetei unity